An balimakɛ dɔ ko k'ale kɔni ka kɔlɔsili sera a ma ni fatoli fɛn fɛn kɛra nin waati la n'i ye telefɔniw lajɛ o b'a tigi kunkolo bila ka sɛbɛn dɔrɔn ko rip o sin ka ripu sɛbɛn ten duwawu kɔni tɛ kɛ bɛɛ b'a sɛbɛn dɔrɔn ripu ka sɛbɛn mɔgɔ dɔ kunkolo kan ko rip an'an ka diinɛ bɛ taga wa to ye ala kan bɛ sɔn a ma ripu nin yɛrɛ kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye parce que an ka jate la ripu nin yɛrɛ hali faransɛ yɛrɛ tɛ latin kɔni don wala n'i y'a lajɛ latin mun kɔrɔkɔrɔbaw don quoi requisca in passe requisca in passe ni o kɛlen don k'o de abrégé r mun bɛ o daminɛ la ni in o i ani passe n'o ye paix ye donc a kɛlen bɛ comme qu'il repose en paix wala banbatɔ kɔni ça signifie qu'il repose en paix maa min fatura a ka bila hɛrɛ kɔnɔ quoi qu'il repose ou bien qu'elle repose en paix a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye a nana tan de quoi ni kuma nacogo yɛrɛ kuma yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na fɔlɔ an ka diinɛ kuma tɛ taa yen wala bɔra yɔrɔ min na an ka diinɛ kuma tɛ taa yen a filanan kuma jugu tɛ mɛ duwawu t'a kɔnɔ quoi parce que n'i ko qu'il repose o ye su yɛrɛ de ye ou bien qu'elle repose en paix su yɛrɛ k'i da hɛrɛ kɔnɔ wala su yɛrɛ k'i da hɛrɛ kɔnɔ hɛrɛtigi i bɛ duwawu ɲini o de fɛ quoi a kɛlen bɛ komi i b'a ɲini hɛrɛtigi de fɛ walasa ka hinɛ su la mɛ e kɔni ye kuma adressé su yɛrɛ de ma k'a k'i da hɛrɛ kɔnɔ quoi nin n'an ta tɛ taa quoi silamɛya la an bɛ duwawu de kɛ mun fatolen filɛ ala ka yafa ma ala ka hinɛ a la ni a sɛbɛnna ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ighfir lahu walima ni muso don allahumma ighfir laha warhamuha walima warhamuhu olu de kɔni ye silamɛya ta ye mɛ k'a sɛbɛn ten dɔrɔn rip wala ko sɛbɛn su kan dɔrɔn ka telefɔni fan bɛɛ fa n'a ye silamɛya tagabolo t'o ye an taabolo kɔni ye mun ye dɔrɔn o y'a duwawulama de mɛ nin bɔra yɔrɔ min na a bɔra latin de la mɔgɔw kɔni ɲɛ bɔra fɛ dɔrɔn o y'a ta bɛɛ ye ripu ninnu sɛbɛn sɛbɛn u ka fɛnw kan mɛ i ma duwawu kɛ dɛ ripu kɔni bɛ ka signifie an fɛ yan sisan i n'a fɔ n'i y'a ye mɔgɔ min kan dɔrɔn a sara de quoi wala a bɛ k'o de yira n'i y'a ye mɔgɔ min kan a tigi ye su de y'a sara mɛ k'a fɔ n'i y'a ye mɔgɔ min kan an bɛ ka duwawu de k'a ye duwawu tɛ dɛ n'a b'i kɔnɔ ko duwawu don duwawu tɛ kɛ nin cogo la formule de b'an ka duwawu la an ka diinɛ na mɛ nin tɛ duwawu formule ye silamɛya diinɛ na quoi an b'o fɔ mɔgɔ ye filanan hali jɛnajɛyɔrɔ dɔw bɛ yen an b'a fɔ ko une minute de silence bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ bɛɛ b'i makun nin tɛ silamɛya taabolo ye dɛ an taabolo ye mun ye dɔrɔn hali n'an ye une minute de duwawu kɛ o bɛɛ bɛ faamu au lieu de une minute de silence an b'a kɛ une minute de duwawu ye wala duwawu de bɛ kɛ minɛ mɛ k'i makun o fɔra ni mɔgɔ fatura de i bɛ duwawu k'a ye mɛ an bɛɛ b'an makun ko k'o kɛ tasibila ye makun nin tɛ nafa foyi de ɲɛ su ye foyi wala aw minnu bɛ k'aw makun aw de bɛ k'aw miiri jɛɲaw yɛrɛ ye mɛ a nafa jumɛn bɛ se su ma makun nafa tɛ se su ma dɛ fɛn min nafa bɛ se su ma o ye duwawu de ye n'an ye une minute de silence kɛ an b'a fɔ de ko bɛɛ ka duwawu k'a ye nin waati in na mako bɛ duwawu la o tuma na silamɛw bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ o tuma mɔgɔ bɛ duwawu kɛ hali mɔgɔw ka dakuruɲɛ kelen ala yafa ma ala hinɛ a la ala yafa ma ala hinɛ a la nin bɛɛ lajɛlen ye duwawu ye mɛ bɛɛ k'i makun ɲɔgɔn kan mun yɛrɛ y'a kuma fɔ o de bɛ tila ka ordre di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ tila ka sigi tuguni nin n'an ta ninnu tɛ kelen quoi an ta kɔni ye mun ye dɔrɔn an bɛ duwawu de kɛ su ye an bɛ sarakati de bɔ su ye wala ni mɔgɔ min fana fatura n'an bɛ ka kibaruya lase an b'a fɔ mɔgɔ ye vraiment ala ye karisa ka kalifa minɛ a la a b'a dɛmɛ ni duwawu ye istaghfiru li akhikum ala kira y'an bila o de la an b'a fɔ ala ka a ye yafa ɲini kɛ ala fɛ su ye an b'olu de dɔn mɛ fɛn min ye a silansilama ye a n'a ripulama ninnu t'an taabolo ye quoi ne yɛrɛ bɛ se ka ladilikan wɛrɛ min fara nin kan mɔgɔw bɛ ka presse hali ripu ko nin yɛrɛ fana na sisan mɔgɔw bɛ presse ripu ko nin na parce que mɔgɔ dɔ kan ka saya mɛ sira dɔ fɛ mɛ a t'a mɛn o sira fɛ a bɛna mɛn ripu sira nin de fɛ quoi misalila sisan nɔ dɔ bɛ baara la faransi walima espagne mɔgɔ min to village la ka telefɔni caman o ma vocal caman foyi foyi cɛ sɔrɔla ka don métro kɔnɔ walima train k'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a sigilen don yan'a ka se a sina ka telefɔni dayɛlɛ ten a donna telefɔni kɔnɔ ka u yɛrɛ ka gurupu u ka dugu ka gurupu wasapu k'o dayɛlɛ yɔrɔ min a ɲɛ b'a ka musokɔrɔba kunkolo la ripu sɛbɛnnen b'o kan an lacɛ nin bɛ tɔ to adamaden na i ma wuli n'a ye i ma da n'a ye i bɛ tɛrɛn kɔnɔ k'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la wala yanni tɛrɛn ka se gari la e yɛrɛ sina k'i ka telefɔni dayɛlɛ ten
i ye telefɔni dayɛlɛ dɔrɔn i ɲɛ b'a la i ka musokɔrɔba kunkolo bɛ facebook kan walima o kɛlen don ka bila tiktok kan walima a b'aw ka famille groupe dɔ sanfɛ ripu sɛbɛnnen b'i ka musokɔrɔba kunkolo kɔrɔ wala ripu sɛbɛnnen b'a kɔrɔ bon e k'i yɛrɛ bila o tigi place la e yɛrɛ ni ala cɛ mɔgɔ ba ka fatoli kibɔra kan ka s'i ma tan walima i fa ka fatoli kibɔra kan ka s'i ma nin cogo la mɔgɔ si m'i wele mɔgɔ si ma vocal ci ma fo k'a sɛbɛn i ba kunkolo kɔrɔ min ye i fa kunkolo kɔrɔ ko rip k'a sɔrɔ mɔgɔ si m'o kɛ e dun bɛ tungan de fɛnɛ na n'an m'aw kɔlɔsi a don su bɛ kɛ fila ye dɛ parce que mɔgɔw ka fɛn supporter cogo tɛ kelen ye dɛ n'an m'aw kɔlɔsi nin tigi bɔlen nin kalan ma n'o y'a sɔrɔ bana gɛlɛn dɔ b'a la a bɛ kɛ sababu ye ale fɛnɛ bɛ taga dɛ nin tɛ jɛnaja nin tɛ banni fɔcogo ye mɔgɔ si ye mɔgɔ min ka baara don ko k'a dabila réseaux sociaux ni mɔgɔw y'a faamu sisan faamu cogo jugu la kun jugu kan n'o tɛ a ma dabɔ ninnu kama dɛ a kana girin ka kibaruyaw bila ci a kana girin k'o kɛ ala donc mɔgɔ min yɛrɛ fa don a ba don walima a buran don a balima don a ye bɛɛ labɔ ko kalama fɔlɔ a ye bɛɛ labɔ a kalama yɔrɔjanmɔgɔ tɔw ta n'o bilara telefɔni kan k'a bila cogo ɲuman na basi t'o la mɛ ka girin dɔrɔn i yɛrɛ ɲɛ bɛ i fa kunkolo la ripu sɛbɛnnen b'a kan walima i ba i ɲɛ b'o la dɔrɔn ripu sɛbɛnnen b'o kan ten bon a tɛ tɔ mɔgɔ la walima ka taa jɛnɛjɛyɔrɔ la kamera de b'aw bolo su dalen don u b'o filmer a jigintɔ la kaburu kɔnɔ u b'o film nafa jumɛn bɛ ninnu na ka tila ka réseaux sociaux fa n'olu fɛnɛ fɛnw ye mɔgɔ yɛrɛ kan ka siranni fɛn fɛn kɛ saya ɲɛ ka bɛɛ ja jɔ n'an n'u ja jɔra saya ɲɛ an tɛna ɲuman kɛ dɛ ni siranna de i bɛna ɲuman kɛ mɛ ka bɛɛ ja jɔ kameratigiw bɛ taga jɛnɛjɛyɔrɔ la hali dɔw tɛ seli yɛrɛ aw bɛ seli la su kan olu bɛɛ ka a fan bɛɛ filime hali a jigintɔ kaburu kɔnɔ u ba k'a bɛɛ de filime ka tila ka réseaux sociaux fa n'o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka sabali an ka nin ko ninnu dabila ninnu n'an ka diinɛw tɛ taa